أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب والدوائها وعافية العبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين. أمبي ألاتانو كبركة داي كان لمن كسيني الله سبحانه وتعالى بلو أكو شيالا كراكا أني أكسمغونا كالصحابة وبي ni otemena kaboyena arajo majura ambe alla mini kila ubela jilenfo dante folimina awni awdina uka kalandi Ahmad Tambasila Tuba majura ninye anga sigidoe anga fiqhu walanda mi namba di arabaso 21h 82h ma ambe befo dugutugu be almami be kalandin kalanaw be shirifu be commandant mairie madrasa kalamogo école kalamogo zenesi mogo diga kane musoga nyamo amu bela jilenfo ambe lameni kala befo tuba kono ya tuba koka jamana koka arajo so barakela nga foli be katara obela jilema ambe ala de barkada ala munye araba swingirana kasuranya nyine ala bolo araba temenena kaka birana ambo ala foka barkada kan neman kisi nyini akoche ala kiraka alayhi salatu wassalam. Aywa ambe sali kibariyaw de la halsa nimbela jele mbayira ko saliye batola belebele bade ala bolo ay minke wajibi aka jonka wati bela jilen konnana anye fardaw fo ko bampeu anye sunnaw fana fo ka bampeu bishina anga kuma bena bolimin kan odi mandubatu salat sali kanu mafion feminun kanu lendo saliba ikoke okmana nafra ko farda e salitinya fi kana ni feminunye anyolu fo sunaye ni acheni bolo ibse ka sujudu ke ka gla ya fara ya chayade walma ya dogoyade ibse ka sujudu ke ka gla amma sujudu ka qabla walma ka ke ba'da okmana mustahabudu minun kanulendo olu keli abido fare ka sali baraji de ka nima ke fana aywa atika salicia wa foduma kom mandubatu kam hiya mandubatu salati wa ma hiya ako joli de sali kanu ma fewnye ani jumeni do odongo anye sunafo anya bela jilin jati ka ke tan annani anye farda fana jati ka ke tan nani okmana akanu ma fewn ulu betaga 43 o binani ani sabadi sale kanu mafum binani ani sabah afolo niyatul adai fi salati al-hadirati wa niyatul qada'i fi al-fa'itati wa niyatu adad ar-rak'at ako afolo ode ni be ka sali di wakati mina iko ngania sirika faraka sali dili ngania odonga nyafo ka sali ngania o farradi bon aywa ni sali jurude walma be ka di a wakati de ko lala ko lu difference ni ngania o keliti wajibi sunate me mustahabu de do ni yake akan masala ni be ka lanzara silisna na so be lanzara wakati de ko lala ina ngania siri be ka sali ndide juru salate ni a wakati ibika sara ni jurude do fana ika ngani asiri ko jurude do nin keriti wajibi salbaka meni yake akan wa thaniyatu aflana
adadi rak'at sali arakan jati ko ngania takafaraka o fana o te wajibiye wa sunna ere fanate akan lendo niyake akan nimake fontika salila sali kanu mafion sabana wal khushu'u odi alanya sranya wastihdaru azamati Allah ta'ala wamtithalu amrihi ika alaka bonya alaka korota iko de hadari iddu sukunna ki kipe ka salila kasra alanye salin konnala ani kayida ibika alaka nyamari kande labbatu ni salin keliye ni me fuleni ni keliti wajibi salibaka ngani yake abido fare ka salib bonyaka abi do fara ika sali korotaka abi iddu sukun noro abi finchama nye iye salla ka alanya sranya nati salla baramangile we biyo mambe sali ika sali nkonna la i hakili be ala dorompe de la ala ka bonya dorompe hakili bodila ala ka korota dorompe hakili bodila ya hakili te foila fo sali nyere jati afori chogo mena ka kite ka ashurutu bela jile nati ode baraide parce que shaytan teni to ya bna tulon ke ni diskunye ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala ka mina shaytan la o keli fana o sali kanu mafendo e ananina warrafu al-yadaini hazi wa mankibai bihaythu takunu zuhuruhuma lis-sama'i wa butunuhuma lil-ardi ananina de sali ke baga nibi haram kabari bla iki bolo korota kata sanfe kafo Allahu akbar iflo bolo korota menke fardate sunate akan lendido mustahabu dido ni yake akan ni make atefengi ka salla ake chiko nyuma ode ibi bolo korota bolo ti jode iba korota di ni ya korota iti bolo ngoni nyesi sanfela made i bolo kofela ibode nyesi sanfela ma bolo konona ko blakana duguma abeke ninki chiko endela bolo kofela obe nyesi sanfela ma bolo konna be nyesi duguma lama okumana bolo ngonu olu be nyesi koronfela fe ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala ka dinen famake chiko nyumandi amma nimbeke de indal ihrami hina takbiratul ihrami nimbeke haram kabari wakati dila ibina haram kabari bila wakati mina ibake ni wakati ndila la inda ruku'i wala rafu'i minhu akon nintike kumere mine wakati lade anga mazhabina wa iwulito kumere la fana ki bolo koro fla korota ayi bolo korota ti olula itakato kumere mine na walma iwulito ka bo kumere mine na bolo korota ti ola bolo korota kelempew de be salla maliki ga mazhabila anga tasre na bolo korota kelene bala o ni dontola ibi minke wala inda qiyamihi min sinaini ako bolo fla korota ti fana ika arakan fla sellen ko fe ni bina katara sabanamma bolo fla korota ti ofanana wala qabla al-ihrami wal mahabar haram kabari yereka ko onye ay bolo fla korota ti ni fanana aduruna wa irsalu yadaini ode ka bolo flabla ni be salila iki bolo flabla ni fana kanulendo malika madhabula bolo mine kotere bolo blali ni kanulendo malika madhabina maliki musoro ala kiraka nona madina ka bolo madina sigibaka kumbe minke ode bolo bladi wi maliki nyininga ko yale bolo mine kibariya bi choko di salla maliki ko alete bolo mine do okoro ata do ko madina ka ka barado madina ka olu de tora ala kira kofe ala kira ka dugula yenno ala kira fatura olu de nyena yenno olu de ba don ala kira kumbe salla choko mena wa olu de ba don ala kira ka salilla banna choko mena okmana malika mazhabila kuma sahalenya munye wa bolo blalidi waki bolo blafana akanu lendo de ya famia akanu lende don mustahabu de don
aywa wa yajuzu qabduhuma ala sadri ako ka bolo fila k'u minɛ k'a bila disi la o bi daga fi nafuli nafila de la anw ka mazhabi la a bi bɛn i k'a kɛ nafila la n'a fɔra ko yajuzu k'a fɔ k'a bi daga o kɔrɔ hali n'i m'a kɛ yɛrɛ hali n'i m'a kɛ nafila yɛrɛ la hali nafila yɛrɛ la mun ka ɲi o y'a bilali de ye mais a bi daga o kɔni na mais a ti daga farda la a ko bolo bilali o de ye mustahabu ye salla i y'a faamuya a ko mais bolo minɛ ni bi daga nafila sali de la o kɔrɔ hali n'i m'a minɛ yɛrɛ parce que a bɛ kitabu dɔ kɔnɔ a bɛ fɔ de n'i bɛ ka nafila sali parce que ala kira ka sahabaw olu ka wagati la u ka nafila kun ka jan de ni mun sɛgɛnna a b'a bolo fila fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ i n'a fɔ a bɛ ka bolo minɛ yaasa bolo in a banbali mana to joli kana sigi a la olu ka nafila kun ka jan de o de kama maliki y'a daga nafila la wa hari ko yɛrɛ comme a kanulen tɛ dɛ a kanulen tɛ dɛ k'a fɔ a bɛ jati mustahabu la ayi an filɛ k'o de fɔ n'a sɔrɔ ko bolo minɛni kun bi daga mustahabu la an tun bɛna kalan yan nɔ n'a sɔrɔ sali kanumafɛnw na k'a bi jati olu la an tun bɛna jati yan nɔ k'a fɔ nka makuruhu de don makuruhu de don wa yukirahu liqabdu aku u bɛ bolo minɛ kɔn fil fardi farda la dɛ k'i bolo minɛ farda la i bɛ sali la k'i bolo minɛ a bɛ dɔ bɔ i ka sali baraji la farda la a bɛ dɔ bɔ a la nka n'i y'a minɛ a t'i ka sali tiɲɛ dɛ a bɛ n'a fɔ tɔ ninnu cogoya an t'o fɔ maa si ye k'a fɔ n'i bolo minɛ i ka sali tiɲɛnen don ayi dantɛmɛmɔgɔw de b'o fɔ ani mɔgɔ minnu fana dantɛmɛ don bolo minɛ na olu de b'a fɔ n'i m'i bolo minɛ i ka sali man ɲi olu t'a ɲɛdɔn yɛrɛ a kanumafɛnw wa ikimalu surat ba'da al-fatihati ka soran kala k'a dafa fatiha kalanen kɔfɛ nin fana kanulen don o kuma n'i ye fatiha kalan n'i ye soran min ta hali n'i m'a dafa a tɛ fɛn k'i ka sali la mais ayiwa i ye ɲuman to yen nɔ fala yaqtasiru ala ba'di suratin a ko nka i kana fɔ k'i bi surunyali kɛ sura dɔw kan dɛ yani sura dɔw bɛ yen ala n'u ka surunya bolo k'i b'olu tigɛ i kana o fana kɛ i b'olu dafa de wa yukirahu takwiru suratin a ko ka wa yukirahu takwiru suratin yani ka sura kala siɲɛ fila ayiwa arakan fi rak'atayn arakan fila la o fana kɔnen don i mana sura min kala arakan fɔlɔ la ka tila k'o kala arakan filanan na a kɔnen don mais a kɛli ti maa ka sali tiɲɛ dɛ ayi bal al-matlubu an yakuna fi rak'ati thaniyati suratun ghayru allati qara'aha fil rak'ati al-ula ako min ɲininen don o de i mana sura min kala arakan fɔlɔ la arakan filanan na o ka kɛ arakan fɔlɔ tana ye yani a bɛɛ lajɛlen kana kɛ sɔran kelen ye nka n'i y'a kɛ n y'a fɔ cogo min na a ti maa ka sali tiɲɛ dɛ nka i ye ɲuman tɔ yen nɔ wa tatwilu qira'ati kalan fana janyani o y'a 7nan ye yani ka an tɛmɛ nin yɔrɔ in kan an filɛ ka sali kanumafɛnw de fɔ nin ye i y'a faamuya sali kanumafɛnw an filɛ k'o de jate nin ye yɔrɔ min n'i y'a kɛ sali la a ka ɲi nka n'i m'a kɛ yɛrɛ a tɛ sali tiɲɛ a tɛ ka sali tiɲɛ bon an ka kow lajɛ bi balawu min bɛ bolo minɛni n'a bilali la a tɛ sali wajibi yɛrɛ la a tɛ sali suna yɛrɛ la fo mustahabu nin mustahabu in de kama an ye sinjiw tigɛ bi nin mustahabu in de kama an ye furu tiɲɛ bi nin mustahabu in de kama an ye teriyaw tiɲɛ nin mustahabu in de kama an ye fɛn bɛɛ lajɛlen tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ko bolo minɛni ni bolo bilali dan b'a yɛrɛ ye wallahi
billahi tallahi ala kote ashite ala koy ala kote sinju tigera ni de kamaya ka mo faga ni de kamaya ka joli boni de kamaya bolo mineni bolo blali galonka fula mustahabu de do o yere ntafa mustahabu yere akon yale yere de do makruhu de do ka ke fardala me ko sunala abi daga o korote ko mustahabu do hal suna yere la koy abi daga de ni yake ko ne fenti ga salla alaje o fi amfle ka fenfe jati ko nimbe mustahabu ye nimbela jelembe bolo meneni ya be bolo fla korota kata sanfio aywa sorambe kala fatiha ko fe ka o dafao nunu amfle ka mustahabu fenfe fo nimbela jelembe bolo meneni abe banye mustahabu ne ala anga mazhabi na kon ma fo mazhabi wirre mbeka kuma ala mazhabi al-imam Malik wa ututola ubin galon bawtige ko Maliki kumba bolo mine kaba ko do de kaba ko ba ibse kam maga mazhabi do katema erga kalande onka wani ku kana ni har dallu kelinya wala ati soroy ala kambe sawabama mbe fe kam info ambe kele minan galon dido galon ashiti ala koy ala kambe sawabama awolon flana wa tatwilul qira'ati ambe wornan ko nana harsa wa takunu suratu thaniyati anzala min surati al-ula suran flana kake na jignendo kateme suran foloka o misaliya arakan forola ne idza jaa nasrullahi kala arakan flana na ikaqul wallahu kala kanafo ibe qul wallahu kala arakan forola katla kata idza jaa nasrullahi kala o ilaksi wal makaqul a'udhu birabbin nas kala arakan forola kata qul a'udhu birabbil falaq kala arakan flana na o kote o may ibe arakan forola ibe qul a'udhu birabbil falaq de kala o kuma naka qul a'udhu birabbin nas dawka toujours ibata sanfela de la kajigi ya famia hadha idha kanat as-salatu fardan akoni niyasur sali fardadi fa in kanat an-nafla jazat takraruha akona sur kon nafla saldido abidaga ika aywa segi soran kelenka arakan bela jilina kama yukirahu qira'atu suratayn fi rak'atin min fardin abe ina fo ba konya ka soran flak kala kutu nyogona fardala arakan kelena wajazati bin nafli ngabi daga naflala parce que ala kira alayhi salatu wassalam akmoke ka chaya naflaula surtout shafi witrila abi qul wallahu kala ka qul a'udhu birabbil falaq kala ka qul a'udhu birabbin nas kala ani akadu gutla man nafla dola abi suratu baqara kala aywa obi hadisa obi chiko mena kana suratu ala imran daga kan nisa daga tututu kata aywa araka mustahabu wolon flana wa tatwilu alqira'ati fi salati as-subh ka kalanja nya sokoma salla ni fana kannendo bi an yaqra'a fiha min tiwali limufassali ko de ga kalanke aywa sura jam farfasiyaliuna sura jam farfasiyaliuna jumenye awwaluhu min al-hujurati wa akhiruhu النازعات أكو أفلو وسورة الحجرات سورة الحجرات والسورة كاتاولا كنابلا والنازعات السورة لا وافو نندما السورة من طوال المفصل قولوا كلا سوق مساللا أو كانوا لندو مستحبو لدو nga ni make atika sali tiere amfleka fenfe fo nimbe kan lende do ni make atika sali tian wa qira'atu fi adh-dhuhri tali fi adh-dhuhri tali al-qira'a fi as-subh min jihati at-tatwil
ako ka sali fana kala ko janya ale ka janyani bi tugu sogoma tadela janya fanfela fe masalan sogoma bi janya aywa sali fana bi janya katime toka sali fana ni sogoma olu de ka janya ka suru nyogona wa hadha at-tatwil yakunu lil fardhi ako ngani janya mi fleni nimbe fo mo kelen sali bagade wal imam li jama'ati muayyanin ani almami fana ba ke nabi ka salni jama keren le minu farle me nyogon ka wa nyini almami bula ire ka janya akera uya fo almami ndi walma almami ire ya donu ka la halaya de hukman absaka kalan janu ye amma na boro ula fataqsiru fi haqqi afdal na boro la almami be salni jama keren le damanate e ka kalan surunya o de kafsa kana kalan janya ni oluye ni mustahabuna be mokelen salibaga ani jama kerene were na kunde do ala kambe sawabama wa taqsiru liqira'ati wa yashigina isa ka kalam fana surunya fil maghribi fitrila wal asri ani lanzara la kunu kalam fana surunya fayaqra'u fihi ma min qisar li mufassali hukmana kata suratu abasara aywa ودي سورة انقصار لمفصل دوبا فو كتاب لا والضهيلة دوبا فو كتاب لا إذا زلزلت الأرض وكمان إكا دو كلا نونو فنالا فتري أني لانزار لا قولوا أوكي سورة ماوني سالي كانوا ما فيهم فناننا وتوسط القراءة في الإشاء سقفوا لغا كلام فنا كتشمانشي akana ke jamanjambai akana ke surumambai okmana ofana kanlendo sagafola wa taqsiru rak'ati thaniyati anil ula ka arakan flana surunya kateme arakan foloka ika arakan folo iko de janya kateme arakan flananka wa kuriha tatwilu thaniyati anil ula uba konia ka salila arakan folo kalanga janya arakan fulana kalanga janya kateme folo ko bo konia okoro arakan folo la ibode kalan janya kateme arakan fulana taka salila kon o ya konontonai atana wala atani kelena wa istima'u nafsihi fi sirri ni biga kalanke salbaga kalambe ke gunola wakati minna iyere ki yere lame ala bika min fo ire kloka kala o ye atani kelenai atani fulana والقراءة خلف الإمام في القراءة السرية إكا كلانك المامي كوفي ni alman be ka salni gundo sali masalan alman be ka sal fana di sali embe almami kofe ibi kalanke annofe dogola wala parce que almami ka kalanti ka bokene mani nyoroina okumana e ka kalanke almami nofe o fana kanulendo ni nyoroina wa fi akhirati almaghribi ani fitiri arakal laba iga kalange kafara almami ka parce que kalambe ke dogolela wa akhiratay al-isha ani saqafu fana arakan flallaba parce que onu kalambe ke dogodela iga kalanke almami no fenina yetan flanai ngani almami ka kalam bangi romina almami ko mo ibi almami lamedro har ni tlotala ibi dadi mobili chauffeur fla o sekanya eba toy almam ba fo eba lamine ngalmambe ka kalange be ka kalange mo na be ka fo joni ala kambe sawabama atani sabana wa ta'minu wede amina foli wa huwa qawluhu amin fa ta'minu al-fadh yakunu fi sirr faqat nasr ekel ne bika sali ibe amina foke gundula wa ta'minu fil ma'mumi al-mamikum alebe aka amina fo fi sirr dugola kana fo amin ka abokene mako jugu ayi o yemma kurhudi anga mazhabina akanulendo ika dogode walaysa lahu zalika fil jahri akonga amina foli bangelita lela de ibake dogode la walaysa fi zalika fi jahri illa idha sami'a imamahu yaqulu wala dhallin ako itafo fana ere fo ate fo bangela fana ere
foni almami menabe ka wala dalina fo ni ya ka wala dalina kamere ibafo nga ebe sella ere tlo almami ka kalankanna e mana fo amina no bena ma wala dalina ere fodum o kuma ni itlo almami ka kalankanna ibatoy wal asiraru bit ta'mim anika amina fo dogola o fana kanulende do anga mazhabi na ka amina fo ka dogo akanulende do o de kama nga misru konna na ibaya chama amina jamba indala maliki ga mazhabi la amina be fo me abeke dogo de la atani duruna wa taswiyatu dhahrihi fi ruku'i ki ikoda makenye kumbere minenina o fana kanulendo noye aywa mustahabu tandurnai noye salu kan mafen tandurnai o de ki koda makenye ani ikka atani worona wa wada'u kaffaihi ala rukbatayhi o de ki ibolo bla ikumbere yerde sanfe itege faraka bla kumbere yerde sanfe o de kanulendo tani worona iba e do ba men fo gene kala la nyumante de anyuma iba men kumbere de la do fana ba men woro sanfe la o fana te de o te nyumai anyuma ibi bolo bla kumbere yerde sanfe la gene kala ni woro fle tugula nyogona yoro minna abit bolo be da yende ka o de atani woro nai sale kanu ma fe on tani wolon blana watamukinu likaffaini min ar-rukbataini o de ki bolo fla basgi ikumbere ko sanfe ka fo nyata nya bla sanfe do nyata autere fi ka basgi doni ibrilila o etani wolon flanai wa nasbu rukbataini ki ikumbere fana ko ojo yuhannihima qalilan ibu fla kurdoni me ba jode absaka kurdoni we atan sheginai atani konontona wa tasbihu fi ruku'i anik ode ka subhanallahi foke kumbere minenina subhanallahi foli koke kumbere minenina ode inafo subhanallahi alazim wa bihamdihi wa yadwe wal megafo subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal a'la sujudu fanana subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal a'la wal magafa subhanallahi alazim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim ni fana yadwe wala yad'u kumbere mine baga o kana foka bi duwa o kala ka kumbere mine konore wala yaqra'u kumbere mine baga o kana foka bi qur'ana kala ka kumbere mine konna re kama yundabu lahu fi sujudi akonga duwa ko ni ubakanu aye akoke sujudula ya famia at-tasbihu wa du'a abebe tenturu baga ni be sujudu la wakati minna ika du'a ke ola ka du'a chaya fana yere koy anika tasbihu ke no subhana rabbiyal ala wa bihamdihi ko fana ke amugana wa mujafatu rajuli mirfaqaihi an jambayhi amugana ode salib che aka yoroma janya ke annongon kurla kabo a kerema ikana ibolo bla ibolo innongon kuru ikana onoro ikerela iba janya kabo ikerela oya muganai wa mujafatul almutaba idatu ode ka yoroma janya wa takunu qalilan la kaseeran akon ni min flenie ni mbeke doni de me ebe salla ebiti bolo janya fo mo gombe sali kerefe o fana beta dirager la amana fika boy kono koro iba bo kono koro doni ndro amugani kelena wa qawlu li fadhi mo kelen sali baga o ka fo rabbana walakal hamdu ni kelembe ka sali iko fo iba fo بعد قوله سمع الله لمن حمده ibe sami Allahu liman hamida fo ibitlaka rabbana walakal hamdu fo ni kelempe be ni flabbe fo ni ayasro ikelembe ka sali ko ni sami Allahu liman hamida fo iboke rabbana walakal hamdu ibitlaka fo ni kelembe ka sali ko ni ibe ka sali nge dogole law ibe ka ke bange de law bela jelna iba fo wajaza hazifu liwawi akoka wawu bwala basitala
ويدي سنيب ربنا لك الحمد هرني ما واو فلا ولك الحمد وإثباتها أولى أكونك كواو فلا ودك كande ode kain pasi ala kira sahaba yake ochogo ya dela iga wawin sabati rabbana walakal hamdu okmana kanafo walikal hamdu re walakal hamdu rabbana walakal hamdu ala tanunimbe iye akumai koro enindi sami allahu ala emeninke liman moye hamidahu noye ala tanu ala mogolame mogomi ala tanu okmana almami ko mogo ba fo rabbana walakal hamdu tanu be alay okmana iga tanu aforiye ko ala ya allame depuis ma fo okmana ka wawu fo ala o de sabatilende o de kan fatabayyana ya abe bange anna li imama la yaqumu rabbana walakal hamdu komme ko almami ko ni kana fo rabbana walakal hamdu re almam ba fo sami allah liman hamdade wa anna al-ma'muma la yaqumu sami Allahu liman hamda almami komo fana otafu ko sami Allahu liman hamda almami bafo sami Allahu liman hamida almami komo olu bafo rabbana walakal hamdu me anga misruna anga saliyoro la nyafo kateme rabbana walakal hamdu foy mo kelenta fo de mo be almami ko fe abela jelende kanga fo nawma fo mo kelembe ki kangoro tanayi ale kelne ba baraji sorole okmana bela jelende ba fo bela jelembe sami allah rabbana walakal hamdu fo bela jelembe allahu akbar tonunu bela jelen fo birlini wurlini sigilini fembe kibaru fembe bala abede ba fo ni almami ka folin ko fe aywa wa anna li fadla yajma'u bainahuma okmana ni mo kelen sali bakadi do ale be faranga nyogo nyali ko fla bela abe sami allahu liman hamda fo abitlaka rabbana walakal hamdu fo cheni muso bela jelinda makakala sali janyana sali kundona bange bela jelinda makakala wa takbiru allahu akbaru foli oye mustahabu muwanaye anifla muwanflanaye hala le khafudi ibrito lirruku'i kumbere mineniye awi sujudi wal masujudu keliye aw hala ar-raf'i min as-sujudi walma ibni korta kabo sujud la wakati minna fi sajdati al-ula sujudi folola wa thaniyati ani sujudi flanana okma Allahu akbar rebe foni mbela ibirito iwulito itato tenturla iwulte kabo tenturla o flabela jelena Allahu akbar rebe fo nyafo ngo almam fala ko kelenta fo bede ba fo misiri bede ba fo cheni muso ngabi fo dogodela mo kelen won seki kangorta na yasa ko fe mo na do ko almami birla wala willa nga atidda o kelen nga foli made naw ma fo ale min bi ka fo ale ka foli ale kelne bo baraji soro aw sende foila aywa amma fi hali alqiyami nga nibi ka wulli la hala konna min tashahhud alwasati kami tahiyya chamanje tala masalan i arakan flasali yisigira ka tahiyya kala nibi na wuli wala katara arakan sabanama fala yukabbiru kana kibaru bla o waqt la de hatta yastaqilla qa'iman foni jorai kala la waqti mina ni jora ka tle waqti mina i jole o ko nabi soroka wallahu akbaru fo tonunu ibirito ni wulito inno fe bafo nga ni arakan flasali ibina wuli katara arakan sabanama sali gundo salde o nafla salde do ngafo gundo salde do aywa bange salde do cedo wa musodo wa abela jelembe ninki akanleno abe arakan fulana ni besika tahiyya kala ni bina wuli katara arakan sabanama akanulendo ikato ika joka klen folo o kofe ina soroka Allahu akbar fo ijole katle aywa amugani sabana watamukinu jabhatihi wa anfihi min al-ardi ode salike baga ni bita tenturula iten ani innu oluka magafawu ya duguma kolo la de oluka sigi duguma kolo ere sanfe aw ma tasir biha wal ma femi no bi tugu duguma kolo la masalan ibika sujudi ke billi sanfe wal ma lide sanfe wal ma aywa fendo sanfe la ona nyogona okumana ibiko itenturu o min sanfere
o de me bila dugumakolo place la i ten ni nun ka sigi o sanfɛ i ka sujudu kɔnɔna na kɔni aywa sali kanumafɛn 24 na wa taqdimu liyadaini ala rukbataini fi hali inhitatihi lisujudi ako o de ka bolo fila kanda o kɔrɔ ka bolo fila bila i ɲɛ ka taa dugumakolo kan tuma min na ni bɛna taga sujudu la ni bɛna taga sujudu la i b'i jɔlen to dɔrɔn k'i bolo fila sigi dugumala la fɔlɔ yanni ka kunbere sigi i b'a ye dɔw bolo n'olu bɛ taga kunbere minɛni na u bɛ kunbere pere de sigi duguma fɔlɔ après ka u bolo da duguma k'u ten da duguma ayi a tɛ kɛ ten i b'i jɔlen to dɔrɔn ka bolo fila de bila duguma fɔlɔ n'a sɔrɔ k'i bɛ se k'o kɛ parce que mɔgɔ dɔw kana olu ka girin mɔgɔ dɔw ka girin ni k'u k'o kɛ dɔrɔn a b'u gérer o tuma na ni mɔgɔ min tɛ o cogoya la i b'i tɛgɛ fila de sigi dugumala la fɔlɔ après i bɛ sɔrɔ ka i kunbere sigi o tuma na ka sɔrɔ ka i ten sigi o tuma na o ye n'i bɛ taga sujud la wagati min na wa ta'khiruhuma ani rukbatayni inda al-qiyam lil-qira'a aywa n'i bɛ bɔ sujud la kana o tuma na i bɛ bolo fila bila retard la i bɛ kunbere fila fɔlɔ de wuli o la i tagatɔ sujud la i b'i bolo fila pere sigi duguma après ka kunbere sigi k'i ten sigi duguma nka n'i bɛ wuli wagati min na i bɛ ten pere de la wuli après i bɛ sɔrɔ ka kunbere la wuli i bɛ sɔrɔ k'i bolo la wuli u sigira duguma cogo min na de u taatɔ o tuma na wuli to i bɛ taa o lakisi la ala k'an bɛ sababa ma wa wadi'u yadayni haziwa al-uznayni ni bɛ sujudu la aw qurbahuma fi sujudihi ni bɛ tenturu la duguma o tuma na i tenturulen duguma wagati min na i bolo fara i y'a faamuya yaani tɛgɛ fara i b'o da i tulo fanfɛla la walima tulo kɛrɛfɛla yɛrɛ la walima u masurunya na k'i to sujudu kɔnɔna na i y'a faamuya wa dammu asabi'il yadayni bolongonu i b'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na kana i bolongonu fɛnse i bolongonu gɛrɛ ɲɔgɔn na de i y'a faamuya wa ru'usuhuma lil qiblati a k'a sɔrɔ bolongonu u n'u ɲɛsilen bɛ alikaba fanfɛla ma i ka tenturu fanfɛla i bɛ bolongonu ɲɛsi yen ma kana i bolongonu jɛngɛ ka taara bayanfan ni kɛɲɛkan ma i bɛ bolongonu ɲɛsilen bila ka taara kɔrɔnfɛla de ma o ye a 26nan ye a 27nan wa mujafatu rajuli fi sujudi batinahu an faqidayhi ako cɛ a bi yɔrɔma janyali kɛ a ka tenturu la a kɔnɔbara la ani a woro la kana i kɔnɔ sigi i woro sanfɛ n'i bɛ tenturu la wagati min na i b'i kɔnɔbara ani i woro i b'u janya ka bɔ ɲɔgɔn na fala yaj'alu batinahu fawqa faqidayhi ko i kana i kɔnɔbara bila i woro sanfɛla la n'i bɛ tenturu la wagati min na parce que nin filɛ nin an bɛ ka sali kɛcogo ɲumanw de fɔ nin ye cogoya minnu ka ɲi an bɛ k'olu de fɔ wa mujafatu mirfiqayi i nɔngɔnkuru i b'o fana yɔrɔma janya ani rukubatayhi ka bɔ i kunbere ma i nɔngɔnkuru i b'o janya wa mujafatu dubu'ayhi i bɛ i puli yani i kamankun i b'o fana yɔrɔma janya i y'a faamuya ayiwa i b'o fana la janya quoi k'u jɔ i b'o janya ka bɔ i kɛrɛ la dɔɔni bon nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔ nin ye cɛ de ka kibaruya ye amal mara'atu ni muso kɔni de do sa fatakunu mudammatun ale ta ka kɛ a mɔsɔlen bɛ ɲɔgɔn na fi jami ahwaliha a ka lahala bɛɛ lajɛlen na muso bɛ se ka a bolo don a kɔnɔ kɔrɔ a bɛ se k'a woro don a kɔrɔ a bɛ se ka i mɔsɔ ɲɔgɔn na baasi fosi tɛ o la 28 wa rafu'ul ajizati ani ra'si
aka duawu ke aka sujudu fana konnana ni cogoya ye no be gulo na ka jiye ko ye anaka lahara ko ye ni bi salla ibe duawu minun ke ya famiya abe duawu minun ke aka jiye ko la ani aka lahara ko la aka duawu ka bela jelinna kamana gwanko minun bi ka jiye ko la ika lahara ko la ika duawu ke ni bela jelinna ika sujudu konnala ni fana kanulendo mustahabu de do wakadhalika tasbihu fihi o choya kele de se ka subhanallahi fo ke ala wa yuqaddimu tasbihu ngani ba ke be subhanallahi pe fo ibo pere de ke folo ala du'a ka ko du'a unye subhanallahi fo ibo pere de ke folo ka ko du'a unye oye amugani konontonai aywa ngapo muwan shegina amugane konontoda ode ye ikungolo iko masalan ika tentru yoro ani ise nungu mbero ise ndege bero mina oluka ke utlene be nyogoma udama kenyelendo oye amugane konontonai abisabana wali ifidau fil julusi kullihi ode ika sigi ijukuna muguka nibe salla wakati mina ode ifidawi ka sigi aywa ijukuna yere sanfe ode ifidawi ya famiya abela sigili bela jelina sawa'un kana lijulusu baina sajadataini adama kaka sujudu inkera aywa sujudu sigili inkera sujudu fulade ni nyogoncheo aw fi tashahhud al-akhir wal ma'akira tahiyya laban de konnana aw fi ghayrihi wal ma'utana abela jele ibi sigi ijukuna yere sanfe wal ifida'u akoni ma ifida'u in kordo huwa ja'alu rajuli al rijli al yusra ode iki numanse iko ke ma al aliyati ka farai jukuna muka al ardi duguma koloka iku bela jele bla duguma wa ja'alu qadamaiha fi jihati rajul al yumna rijl al yumna akoka isem fara iko ke katara aywa ikini nyam fanfe ibu flab jele flab bela jele bla kata o fanfe lafe wa nasabu alqadamain alyumna ala qadam alyusra ibi isen numansen o sendege ibo bla aywa kini se ibo bla numansen sanfe khalfaha ko fela la koni wa batin ibhamai ani bolo sengunu kuma ba konona no ye kini senye iko bla katara dugma koloma abisabani kelena wa wada'u likaffaini wode ka bolo flabla ala ra'sil faqidai woronuna ni sigilendo wakati minna iki bolo bla woro sanfe aywa i bolo ngoni nu oluka tabla woro re sanfe lala wa haisu takunu ru'us asabi'ihima ako chogoyami akakete aywa i bolo ngonu ka bla nu ka bla woro sanfe lala abisabani flana wa tafriju li faqidaini wode ka woro flabbo nyogona lirajuli che obe chedi fala tadummuhuma bi khilaf al mar'a kanu fla fara nyogon ka nga nini muso tabi nyogon fonko nya muso ba fara nyogon kande abisabani sabana wa aqidu li asabi'i thalathati ako bolongonu saba iko lukur ma adas sababata fana kira jasiri boloye wal ibhama ani bolongone kuma ba okuma mimbe kuro jumenye al qinsaru wal binsaru wal wusta wale bolongone fitini ani mimbe da oka ani mimbe da ofanaka okuma ibe nunde kuru okuma jasiri bolo ibo sama nimeke kinimbolo de la
tahiyya waqti la adama ka kan ibi tahiyya folo de la wala be flanan de la iba ku bela jelena o ba soro bolongoni nu ibolu ke u sabab bela jele ibolu kuru ka tonu ka kele mbamba ka kena po be ka kor ke ka tra fendo ma wa tahriku sababati jasiri bolo ibo lamaga waya muga waya bisabanna nay o be ke daiman ibo lamaga fi awwali tashahhuri tayyaka ta tayaddamna ila akhirih katabla labanna ni be tayakkala na wati mina akira tayaffulo yo akira fulana yo ibe bolo ni lamaga tahrikan mutawassitan ibake hakela kana dante me ko jugo ibake kata kini ni koran banyan fanfe yani kenyega ani banyan fanfe bake kato fanfe lafe la li jihati fawqin wa tahta atake sanfelan dugumala la de ni bi bolo yelema ibake aywa kini ni numa me kana ke sanfelan dugumala la abbi sabani duruna wal qunutu wa yaqunutu kalaniye wa huwa du'aun alayhi du'auri bi ayi lafzin kana nakiran du'awe fi salati subhi abike sokoma saldela abbi sabani worona wa israrul qunuti ode ka qunutu ke dogola ka qunutu fana ke gundola o fana kanulendo abbi saba ani wolon blana wa kaunuhu qabla ar-ruku'i thaniya aywa ani ka qunutu ke ka ko kumbere minininye arakan flanana o kanulendo ala ngani yake kumbere mineni kofe basi tala ngaka ke kumbere mineni ka ko onye ode kai arakan flanana koni wa kaunuhu bi lafzihi liwarid anin nabiy sallallahu alaihi wasallam akake lafzu fanaye lafzu ya kuma kamimbe fo okake fenye mimi nana bo alakira yere yerola akake odi allazi khitarahu al-imam maliki radiyallahu ta'ala anhu odi maliki min sugandi olifleni allahumma ala inna nasta'inuka ambe demenyini e ala bolo wa nastaghfiruka ambe e ala yafadeli wa nu'minu bika ambe limaniya e alala wa natawakkal alayka amba wakili wal ma'anji ya ambo seme e alaka wa nakhina'u laka amba ankolo e alayka amma jigi iye wa nakhila'u amba mbogoti kabo kojugula ka mbogoti kabo annola kataiga batukerola wa naturuku man ambe mato yenno yakifuruka no kafiriyan e alay mama kira kafiri ambi jatigila moko allahumma ala iyyaka na'budu ekelem pewde do nambi batu walaka nusalli ambanga salinge ekelem pewde wa nasujudu ambanga sujudu ke e ala kelem pewde wa ilayka nas'a ambe tama katara e ala dema katiga batu yoroma wa nahfidu antaqatu katiga batu yoroma amba anteliya fana nariju rahmataka teliya yankunya jumenye ambe teliya kata ambi ka hinene jigiya amba anteliya ka boy ka jangata fana koro wana khafu azabaka o kunya ambe sega yangata denye aljiddi min ka gele inna azabaka e alaka yangata bil kafirina mulhiqun o ka kan kafiru de o kuma ninde qunutiye allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nakhina'u laka wa nakhila'u wa natiruku man yakfiruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nakhafu 'adhabaka lijidda inna 'adhabaka bil kafirina mulhiqun ninde qunutuwe akichuko chama mbeno nga maliki mimi mafla no men ala kirala ko ninde alayhi salatu wassalam amwani abisabani korontona wa du'a wode ka du'a kala qabla salami ka ko salamu blalinye wa ba'da salami ani salamu kelen kofe wa ba'da salati ala nabi ani ka
ala kira masali kelen kofe bima yuhibbu al-insan arama denye be min kan okmana tayyamana kala ka ban ala kasalala kira ka no banna ika duwauke yere be minu fe ika jiyoko aniga lahara kola basiti ola o kanulendo aywa abinani na wa israru du'ai nibe du'au kala ika ke gundo fanana kama yundabu israru tashahudi abe ina fo tayya fana kalani ubo kanu chogomina tayya fana kalani ko ke gundoe o fana kanulendo ibi du'au min fana ke iko fana ke gundola abinani ni kelena wa ta'mimu du'ai ika du'au labo ka ke du'au islame bela jelembe de du'au min kono mumina bebe de min kono cheni muso balole ni sale a bebe de du'au fasugo min kono ika ko du'au fasugo ye li anna ta'mima aqrabu lil ijabati parce que mo ne du'au ke ka du'au labo ka bebe du'au konnana o du'au fasugo jabi ka tedi ire makobe dla mo to makobe gla wa mina du'a ila am abe wuli du'au la minu nu labolendo o dofle allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li'ayyimatina wa liman sabaqana bil iman maghfiratan azman allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lana wa ma anta bihi a'lamu minna ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ني أدوي ودفلني دواوي اللهم ألا اغفر لنا إكا يافا أوما كنافو نماري بافا أوما ودواو الله بوليني ولوالدينا إكا يافا مباني بغاوما ولأيمتنا إكا يافا غني مغوما ولمن سبقنا بالإيمان مؤمن ينقل لمن يلا يافا نون فنما مغفرة يافا لا عزما من يتكين غجلي يافاي اللهم ألا اغفر لنا ما يافا فيما أنيه قدمنا أنيه من كندا أنيه جنوب منك كتمي يافا أما وما أخرنا أما منك فلو يافا أفنما وما أسررنا أنيه جنوب منك دغولا يافا أما وما علنا وما أعلنا يمينك بانغ فنانا يغا يافا او فنما وما أنت به أعلم منا يمينك ني على بودون كتمي أنكا يغا يافا فنما ربنا على أنتي آتنا إكانسون في الدنيا جينا حسنة يمنا وفي الآخرة لهردون فنانا إكانسون حسنة يمنا وقنا إكان كزي عذاب النير تسمك يا أنغتما ne duwawe mi labolendo aywa abinani ani flana wa ta'minu ode wa tayammun wala ode kan kinigankeya bi taslimati tahlili ni salamu alaykum digande ali salamu alaykum ibe salamu min bla ka bo salla pe no salamu alaykum folo folo ye iko okwe kata ikiniyan fan fe doni kullaha abela jile in kana ma'muman ni kira almami ko moye wa amman al-imam ni almami dedo wal fadlu ani mo kelen salibaga fayishiru inda nutqi biha ulube koryalike ko kuma wakati la lil qiblati katra koron felama wa yakhitatimuha ubuddafa bi tayamuni ni kinin fam felay ibi kungolo ile makakena fo assalamu alaikum inda nutqi bil kafi wal mim fi qawli alaikum okmana ibi nyesi ibi itamakala nyesi aywa katara ikiniyan fanfe alaikum fo wakatla hatta yara man khalfahu safwata waji fo mimbe aywa ikofela fe okata inye faraye inye yekwa aywa abinani ni sabana parce que anyo lefango binani sabadi akono mafeunyi o yalla banye sisa wasatru lil imami ode almami nabi sallallahu alaihi wasallam bla nyefe wal fazi ani mo kelen salibaga ni be sali ika fendo bla inyefe amali maamum ni almami ko mo ko ndedo fayasturuhu al imam almambe ko ga sutrain o koro ni mo be ka sali almambe enyefe
ay halni mo temenani almami ce basitola wasatiratu ako sutura yere ma yaj'aluhu almusalli amamahu ako salbabe minki anyefelala liyamina almarina katembaw labali bayna yadayhi aka salin yakuntlenana idha khashiya al-imamu ni almami sirana walifazzu ani mogokelin sirabaga isra mogokelin salibaga israna ali murura temeliye baina mahalli sujudihima uflaga sujudi yorola watakunu sitiratu okmana sutralan bekeri ibe mimbla inyefe bitahina beke fen sanomandi min haayatun kaminu kola aw nahawihi walma unanyo gonan watukirahu bin najisi uba koni akake fenye femin sofelendo aw yakuna wa an yakuna akake fana sabitan fen sabatilenye feminabe abi sabati la ka habulin jurukise otala de aw min dirin wal masreveti wal mega jalamugu nunti kaide aw dabbatin wal maka bagando bla inyefe otike wa an yakuna ghayra shaghilin akana ke fen fana yemi bi shughla lil musalli sal bagay kal mar'ati nafaqata musudu inyefe wasaghira an demseni wal masanu bere wal ma warje bere ka bere bla inyefe bere mi warje wal ma ka bere bla inyefe bere mi sanuye min bi shughla ayatike ni shiye wa aqalluha ala dogma an takuna fi ghilazi rumhin akake tamakale hakai wa tuli zira ajanya wenno ya kilenye wa asima limaru baina yadayil musalli ni salbaga be sallam mo mi mana teme ka kasari ni kormatige atigila mo be junubu sorala de idha kana lahu tariqun ghayra tariqi alladhi yamurru fihi baina yadayil musalli ako sharti nasru strawere be no bisaka teme ofe ka sorimat ale ka sali ntige ode kodo nga nasru strawere te indum ibi temede fa in hitaja lil mururi na alemma ko sirat temelima walam yakun lahu tariqun illa alladhi marra teme yoro foy masra ale bulu fa temena yoro min fe bayra yadil musalli salban yakun lana fala isma alayhi junubuta ka ola wama taqaddama inma huwa fi ghayri ta'ifi akwan fleka fo jurumin bala tawafuba o kotede mambe kal kaba munumunu o senteni na parce que ni ko tawafuba o tawafu joke ka sali otinya wa fi ghayri muhrami bi salati okmana ni mogo min fana naye kibaru bla saliye atara atemena kata wodu datugu okmana afle o temeni minge kata wodu datugu na ablale ka saliye fento fanana amma huma nun flakoni fala isma alayhi majrubuten nun flaka idha marra bayna yadil musallin temena salban yakun lana koni walau kana lahumma tariqun ghayra tariqi alladhi marra bi har nasul qusra wirbenu kubsi kata ofe aywa nunti junubu soronin kelila وكذلك يعصم المصلي وچوجا كلين دي فنا سالبا غير بي جنوب سورو يظن مرور الناس عليه موكا تملي ابو دي جيغيا اكا سالي نيفه ولم يتقي سترا ما سترا لا فنا بلا نيفه اري بادو مو بينا تمي بناكا سترا لا بلا ينو وكما يفنا بي جنوب سورو كلا دي وكما ولا ناي اسرا كونچيرولا امي يافا ديلي اسلامو بلا جيلم بولو كدواو كياوي كدواو نينا بولو أيوة أما فربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مدينة المنورة Aha.
Agence de voyage Majura hiji imura okejugo nyuma jabaladu aw minuma fe kaka hiji udafaleke imura billet d'avion feda bi fere ou fait wari transfer Western Union MoneyGram Orange Money agence Majura binimbela jeleke wa ukada uyele meka bla aw ye silama aw minu nya kanu kaka hiji uke waligele imura maube ubolo minu nyemagando takanga ke fan fanve kadamine Madina Maka Mina Muzdalifa ani Arafa nimbela jele bla saraba ube ubolo dumini ngota fa fene fe la be fene sabati mbe dumini minu ndi makele no ye anyeruka la dala dumini unye otobi ba ube kene ya kota fa fene fe jatemine kembe ka kene ya tikila ma kangara unda kulu bla aka kene ya boloka itani sigiche fe minu wajibi ya mamo seben bura ladu ndaula apo carte d'identité kele min dati bande wolo sebengele ane carte ni na kele ngolo photo denjegi min jabo mbe jemaka agence Majura malikono ani malikoka bana maserkli bela jele tuba ana lamini soro yoro kelembe udo uvle ni Rue Mohamed Sengela imeblu basedo silala bureau numéro B15 awise ka maminu mene wele ka kuna foni wora usoro Bamako afoko asansa ako 79 27 20 72 Mamadou Sila 76 32 56 26 Ouley Dieng 72 35 25 72 Bayaya Haidara 73 42 42 42 Ahmada Tamba Sila 66 23 48 44 Toubana Lamini Abise Kamadi Bala Sila Kongo 75 13 10 70 Walekele 69 31 46 45 Majo Ukama Kobajalu Basila 73 08 21 45 Abise Ka Kongo 66 87 52 81 Fenena Agence Majura Heji Imura billet d'avion Fereli Akawaru transfer Orange Money Western Union MoneyGram Dakurunya kele au makunya sera ubela jelebi dafa yoro kelembe umena Agence Majura du Alaka Heji Noya Silami مكة المكة يا أرحم الرحمن